Nyamaba refe no Assimi Goïta ni foli nu kofe olu koni cɛsirilen don mun ye kalafili sanumanw ye o ka se ka kɛ Mali la cogo min na. Mustafa Sise. Mali an bɛ situation min la bi an ka se ka baara kɛ élection ka kɛ jɛlenya la a ka kɛ élection jɛlen a ka kɛ élection min maa si tɛ tɔɲɔ binkan tɛ maa si kan minnu bɛ jamanadenw bɛ minnu sugandi u ka bɔ u kana jamana baara kɛ kalifa de don a bɛ kalifa olu la an kɔni bɔ o kalafili kɛ ni ladiriya ye pour que jamana tɔw ka ɲɛ pour que comment dire paix ka kɛ jamana kɔnɔ bɛnkan ka kɛ jamana kɔnɔ hɛrɛ fana ka kɛ jamana kɔnɔ parce que ni jamana sigira taabolo ɲuman kan institution sigira ka ɲɛ o de la jamana bɛ taabolo sɔrɔ kɔnɔna la ani kɔkanna. A yira k'a fɔ u tagamana ka don cɛmancɛ fanga ɲama ani cakɛyɔrɔ ɲama fɛn o fɛn kan kana bila i ka dɔn wasaden bolo ɲama yɛrɛ la bi u bɛɛ ka laɲini o ye kelen o de ye mun ye ɛji ye ale ka ko bɛɛ dɔ kɛ mun ye kalafiliw ye ani yɛlɛmaliba min kan ka don jamana tagabolow la ani a sɛbɛnbaw la u ka se ka olu sigi sen kan. Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka tɛmɛne kunnafoni ye Senegalikaw fɛ yen nɔ fanga ka wasabilenkulu min bɛ wasabilen kɔnɔna la ye danatigɛli kɛ k'u ka wasaden Aminata Mimi Ture n'ale tun ye Senegali premier ministre kɔrɔ ye bɔ u ka kulu kɔnɔna na ka da a ka murutili kan ka kɛɲɛ ni u ka ɲɛsin u yɛrɛ ka kulu ma o kan fanga garadabagaw olu dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ye sariya hakɛ sɔsɔ ye ayiwa n'a ma jara n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Dakar ale bɛ détail di an ma an ka lamɛn. Aminata Mimi Ture Macky Sall ka marajɛkulu ɲɛmakɔrɔ don a kɛra wasaden ye juillet kalo wasaden kalata la san 2022 la o wasaden kalata ɲɛma tun don marabagaw ka politikitɔn Benno Bokk Yakaar lisi kan o kɔrɔ ni sebaya sɔrɔla Mimi Ture de ka kan ka kɛ wasadenw ɲɛma ye wasaden bulo la nka jamana kuntigi Macky Sall ye Amadou Mame Diop de sugandi ka kɛ wasadenw ɲɛma ye kabini o la sinaya donna Aminata Ture ni Macky Sall n'a ka marajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o kama Macky Sall ka politikitɔn wasadenw fana y'a latigɛ kunu ka bɔ wasadenya la u ka ɲɔgɔn ye senfɛ Cɔrɔnɔ Alassane Sall ye fanga sina ka wasaden dɔ ye ko Aminata Ture bɔra wasadenya la cogo min na marabagaw ka wasadenw fɛ u ye wasaden bolo sariya sɔsɔ. Quels que soient les motifs, c'est une destitution tout à fait irrégulière et illégale. O ku mana kɛ fɛn o fɛn ye ni gɛnni man kan fewu wa a tɛ sariya kɔnɔ wasaden bɛ se ka gɛn ka bɔ wasaden bolo la cogoya kelen de la n'o ye n'a ka politikitɔn na nka ne bɛ min kalama Mimi Ture ma bɔ a ka politikitɔn na a yɛrɛ y'o sɛbɛntiya mɔgɔ min tɔgɔ t'a ka politikitɔn lisi kan o t'a jira k'a bɔra a ka politikitɔn na ni bɛɛ fanga sariyaw dɔw ma labato a tɛ wajibiya wasaden kan ka to a ka politiki jɛkulu kɔnɔ. Nka Madame Ajimbergane Kanute ye fanga mɔgɔw ka wasadenw jɛkulu ɲɛma ye wasaden bolo la ko Aminata Ture boli wasadenya la k'a ka kan. Si un député membre d'un parti politique n'a plus les mêmes opinions. Ni wasaden n'a ka politikitɔn hakilinaw tɛ kelen ye ne hakili la u bɛ se ka sɛbɛn ci wasaden bolo ɲɛmɔgɔ ma walasa ko wasaden in bɔ wasadenya la o siratigɛ la Aminata Ture ka politikitɔn APR tɔndenw ye bataki ci marabagaw ka wasadenw politiki jɛkuluba ɲɛmɔgɔ ma o yɔrɔ de la kuma sera wasaden bolo la wa wasadenw biro ye ɲɔgɔn ye kɛ o kɔnɔna de la wasadenw fanba y'a latigɛ ka Madame Aminata Ture bɔ a ka wasaden jɔyɔrɔ la ka mɔgɔ wɛrɛ bila a nɔ la. Aminata Ture bɔlen wasadenya la a yɛrɛ y'a jira ko Macky Sall de nɔ don nka k'o tɛna foyi de bɔ a ye kɛlɛ min damina n'o ye fanga ɲini kɛlɛ ye bari k'a bɛna kɛ cɛbo ye jamana kuntigi kalata la san 2024 la wa k'a bɛ Macky Sall kɛlɛ walasa a ka sarati sabanan ɲinini dabila Senegali jamana kɔnɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Ka tɛmɛne kunnafoni ye halisa yirala k'a fɔ sɔrɔdasi finitigi 5 min t'u minɛna kojugukɛ la ayiwa k'u ye hali warifalenna dɔw faga ko gendarmerie y'a yira k'a fɔ ko 2 minɛna u la tuguni ko kura ayiwa Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ détail di an ma an ka kumakanw lamɛn. Ka kɛɲɛ ni finitigiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye min ye soldat Musa Sanogo ye ani Maréchal de Logis Bazi Keita tɛgɛ kɔnikɛla ninnu 2 la ni waati in na hakilijigila ni soldasi ninnu ye kasodenw de ye n'u tun ye maa 5 ye n'u kun datugulen don ka 1 gendarmerie kɔnɔna na a gendarmew ka fɔla ko ni maa ninnu nɔminɛlen don marifa yurukuyuruku fo ka taa se walifalenna maa 2 ni bɔli ma
ko ni maa nunu sela ka fiɲɛ durun ka sababu kɛ k'u ye wo de bɔ u ka kasobo ɲɛgɛn na. ɛri damadɔ kɔfɛ min kɔni ye kunnafoni ye o jɛnsɛnna finitigilakaw fɛ fan bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka tɛgɛ kɛ ni maa nunu na. soldat musa sanogo ale kɔni tala minɛ senu bar dɔ kɔnɔna na min ni bamakɔ cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 16 bɔ ɲɔgɔn la. a soldasi tɔ kelen n'o ye maréchal de logis Bazi Keita ye ale minɛna Sebenikɔrɔ yan fan fɛ. an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan ni maa fila nunu kɔni ni tɛgɛ kelen don u la u bɛ kaso la ni waati in na. min ye a soldasi 3 kasoden tɔw ye sa olu kɔni bɛ fiɲɛ fɛ ni waati in na. min ye ka 1 gendarme ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininiw olu kɔni bɛ senna halisa. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara. kabini décembre kalo laban waati ninnu na nɛgɛsira sigidalamɔgɔw mali jamana kɔnɔna na be ka terrain makɔnɔ terrain bilali sira kan min be bamakɔ tugu ka ila o makɔnɔ. isa bacili n'ale ye wa bamara ka laselikɛla ye ka bɔ kayi ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a taabolo kan an ka lamɛn a bɛna min fɔ an ye a kan. maaw sigilen do terrain wulili ka makɔnɔ a bɛ waatinin bɔ bido in na kasabiw bɛɛ lajɛlen dun bɔra o hukumu kɔnɔ la walasa terrain bɛ se ka wuli kura ye cogo min na. Dirisa Traoré ale ye syndicat maa ye chemin de fer la. miliyari 9 ani a kunkan fɛ à peu près miliyari 10 o musaka bɔra o bila finance la ko ka chemin de fer wuli. arayi yɔrɔ dɔw kun kan ka baara n'a fɔ traitement des points critiques de la voie ni ko arayi pont b'a la baaraw kɛra ka ban an ye balasaji yɛrɛ daminɛ. ko balasa ka kuru bɔ arayi kan an b'o de la bibi na. olu ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen filɛ ka sɔrɔ terrain jɔli ko lahala de la. Sitan Jara ale tun bɛ fɛɛrɛ de kɛ Mayina gare la a ko bi gɛlɛyaba de bɛ olu kan. gɛlɛya caman b'an ka sigida kɔnɔna na a jubaju ye terrain n'i ye denmisɛnnin vagabond cayalen terrain ko b'a la. ne ye feere caman kɛ gare kɔnɔ gɛlɛya min b'a an kan bi doni min tɔgɔ ko bi terrain ko gɛlɛya de b'a an kan. n'i ye terrain ko gɛlɛya ta k'a ba la i ye camanba de bɔ a la. o gɛlɛya kelen Mariam Segunjayi ni ale ye conseillère communale Kayi ale fana bɛ i da don o la. population minnu sigilen bɛ arayida la olu ka fɛn bɛɛ tun bɛ sɔrɔ ni terrain ko in de la. u bɛ feere kɛ gardaw la u b'u ka musakaw sɔrɔ o de la u b'u denw nadon o de la u b'u denw ka ekɔli ko a bɛɛ u yɛrɛ ka furakɛli ko dɔgɔtɔrɔ na a bɛɛ bɛ sɔrɔ o de la san joli bi terrain tɛ boli donc a bɛ komi arayida la mɔgɔ ninnu bɛɛ kɛni tigɛlen don ka bɔ Mali ko de la. fɛn caman tun bɛ sɔrɔ ka sababu kɛ terrain ka taga ni ka segi ye. kabini terrain jɔra Kayi jagokɛlaw olu bɛ degun kɔnɔna la. Sulemani Jara ale ye Kayi jagokɛla misɛnninw olu ka ɲɛmaa ye. jago difficulté Kayi n'i ye terrain ko bɔ a la tɔ b'a den o. voyageur ni tun bɛ na semaine kɔnɔ siɲɛ kelen mais n'a bɛ na ni fɛn bɛɛ bɛ na an b'a bɛɛ sɔrɔ moins cher la. dugu sen ninnu fɛ i bɛ fɛn bɛɛ de tun bɛ sɔrɔ minnu bɛ na. bamakɔ yɛrɛ fana n'an kun ye minɛn san dɔrɔn n'an y'a bila yan transport kun ka nɔgɔn par rapport au camion aujourd'hui a ye min tiɲɛ jago ye dan t'a la. n'i ye ɲininkali kɛ Dirisa Traoré la ni ale ye syndicat maa ye terrain wulili ko lahala la a bɛ jaabi mun di o filɛ nin ye. u kan ka segin sisan ka kuma u ka dati fɔlenw mun n'a ma kɛ. minnu bolo b'a kɔnɔ mun n'a ma kɛ. a ma kɛ parce que pièce de rechange t'an bolo i ka mɔgɔw ta terrain na ko terrain ka taa bila panne na ko pièce tɛ ka don a la an tɛna sɔn ka o risque ta ni maa si ye. fan filɛ nin waati mun na waati kelen foyi ma fɔ terrain wulili ko lahala la. Isa Bakari Bacile ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la. ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. an balimaw k'a fɔ a ɲɛna halisa a bɛ malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na nin waati. Signatu kala fila
ntomi ani nanin kan Wagadugukaw fe no Abidjankaw fe no ame soro finya turukala 99 kan Gawukaw fa ame soro finya turukala 106 ntomi ani kelen kan fam ye tumutukaw ye ame soro finya turukala 93 ntomi ani saba kan Koro Banyangara ame soro finya turukala 97 ntomi ani fila kan sanfɛ ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ ana ni waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ Facebook Instagram walima YouTube kan VOA Bambara ka page kan awa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Mariam Tarawele bɛna na sisan an kunnafoni duniya kotigibaw olu ka dɛmɛw an'u ka waleya minnu n'u kɛlen bɛ k'a ta k'a ɲɛsin Ukraine jamana ma u taabolow kan n'u kan ka bɔ ka kuma dɔw sarangani dɔw kɛ ayiwa an ka a ka laselikanw lamɛn. Allemagne jamana ɲɛmɔgɔ chancelier Olaf Scholz ye laseliw kɛ bi araba sɔgɔma k'a sɔnna bɛnkanw bolo nɔbilali ma walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛn juguw n'a bɛ wele ko Charles Lourd Leopard 2 o bila ka taa Ukraine jamana kan walasa k'u dɛmɛ u ni Rusi jamana cɛ kɛlɛ la. A y'a lase u senfɛ k'a fɔ k'u ka laɲini tɛ ka kɛlɛ layuguba Rusi jamana ni Ukraine jamana cɛ min bɛna sɔn ka fitinɛ wuli OTAN jɛkulu ani Rusi jamana cɛ. A ko fɛnɛ k'an bɛna laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati walasa ka se ka fɛɛrɛw tigɛ ka Ukraine jamana kɔkɔrɔma nga k'an bɛna wulikajɔ wɛrɛw fɛnɛ kɛ ka taa Rusila jamana ani OTAN jɛkulu cɛ nin kɛra Scholz a ka laseli dɔ ye Bundestag o wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon kɔnɔ Allemagne jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ ka kɔrɔ u ka dɔgɔkun lajɛrɛ senfɛ n'o ye Conseil des ministres ye k'u bɛna kɛlɛkɛminɛn 14 n'o ye Leopard D type 2A6 ka fara kɛlɛkɛminɛn misɛn caman wɛrɛw ani kɛlɛkɛmuguw kan labila ka taa Ukraine jamana kan ko fɛnɛ ko Bundeswehr ye a yamaruya di a dɛmɛbaga jɛkuluw bɛɛ lajɛlen ma nanzarala gunkana n'o ye occidentaux ye u ka se ka kɛlɛkɛminɛn jolen wɛrɛw bila min bɛ wele ko blindé n'a bɛɛ lajɛlen dilanna Allemagne jamana fɛ ka taa Ukraine jamana kan a ko nin hakilila ninnu taara hakilijagabɔbaw senfɛ wa min kisa ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a bɛna sɔn ka Rusila ani Ukraine jamana kɛlɛ bila ka taa bolo wɛrɛ kan nin kɛra Rusila jamana ka lasigiden so o min bɛ Berlin o lasigiden Sergei Netchav ale ka laseli a b'an dabali ban kosɛbɛ k'a dɔn ko Allemagne jamana ani a ka dɛmɛbaga jɛkulu a n'a masuruya mɔgɔw t'a fɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛw dayɛlɛ walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ min bɛ wele ko solution diplomatique nanzarakan na Ukraine ani Rusila jamana cɛ nka u b'a fɛ ka kɛlɛ la taa sira wɛrɛw kan walasa kɛlɛ yɛrɛ kana se ka dalafaga a y'a lase cogo min na Amérique jamanatigi Joe Biden ale ka fan fɛ ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ nɛgɛ ɲɛ 17 GMT o tana gosilen waatiw min na a ye a sɛbɛnciya ka fɔ ko Amérique jamana kɔni tɛna a ka kɔkɔrɔmadonni bɔ a ma ka taa Ukraine jamana fan fɛ a ye min dan kɛnɛmaya Amérique masayaso Maison Blanche kɔnɔ ka fara fɛɛrɛ wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sira kura wɛrɛw ye walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛn jolen wɛrɛw labɔ n'o ye Charles Abrams ka taa Ukraine jamana kɔnɔ. Ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoni ye fɛn min ye festival culturel Ogo Bagna n'o ye fɛrɛkɛnɛ belebeleba ye bololabaarakɛlaw n'u bɛ wele ko artisan olu ka fɛrɛkɛnɛ don o kɛnɛ dayɛlɛlen don a bɛna na dɔgɔkun kelen de kɛ sen na awa fɛn min ye Mali ani farafinna tilebiya fanfɛla artisanw ye olu caman bɛ a kɛnɛ kan Mariam Kuyate n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Bagna n'o ye dɔgɔnɔw ka ɲɛnajɛba ye min bɛ ɲɛnamaya san o san nin ye o ta ko 8nan kɛnɛ sigilen ye a ɲɛnajɛ kunba ye ka yira ko maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ani ka dɔgɔnɔw ka ladalakɔrɔfɛnw don ba la ɲinata o bonya dila tamasɛkiw de ma Nom Tapili jinɛdɔgɔw ka ɲɛma don. Ogo Bagna tɛ fɛn wɛrɛ ye dɔrɔn ka yira maliyɛn bɛɛ la an bɛɛ kelen ɲinan an ye mɔgɔ minnu wele k'a kɛ invité d'honneur o ye an ka cousin ninnu ye tamasɛkiw parce que tamasɛki ni dɔgɔnɔ cɛ fana an cɛ ka gɛlɛn o ye kabini lawale donc o b'a yira k'a fɔ vraiment culture ye fɛn caman ye donc o de kosɔn ka waleɲuman dɔn tamasɛkiw la ɲinan ta an y'u bila ɲɛfɛ. Ogo Bagna ka ɲina ɲɛnajɛ o kuntigiya dila furancɛlatɛmɛ fanga ɲɛma daka ma n'o ye Shugel Kokala Mayiga ye a ka fɔla ko jinɛdɔgɔw ka ni ɲɛnajɛ in bɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni balimaya de kofɔ. A y'a don le 14 janvier an kun bɛ ka souveraineté an ka Mali hɔrɔnya yɛlɛma hɔrɔnya k'a lasigi a ma parce que an ka jamanadenw u t'a fɛ maa wɛrɛ k'u mara donc y'o hakili jugu la o de kama n kuma ko n b'u fo
k'a f'u ye jamanadenw bɛ kan ka nin festival ɲɔgɔn organiser kɔrɔbɔrɔw ka organiser ne yɛrɛ ni ne kun tɛ premier la ne kun bɛ dɔw tamasɛki muso ninnu fɛ n kun bɛ taga n b'a nin ɲɛnajɛ n'o kan ka kɛ dɔgɔkun kelen kɔnɔ baara caman bolodalen don jinɛ dogo ɲɛma ka fɔ la su ni tile bɛɛ bɛ kɛ yan an bɛ tulon b'a la artistes b'a la artisans bɛ marché exposé fɛn caman artisanat minnu tun bɛ kɛ fo sisan a tɛ se ka kɛ parce que insécurité nalen kosɔn mɔgɔw tɛ se ka taa dɔgɔnɔ dugu la donc bɛɛ bɛ na yan semaine kelen kɔnɔ san kɔnɔ pour que u ka fɛn bɛɛ u ka seko yira. nin ɲɛnajɛ in n'o bonya dila tamasɛkiw ma u ka ɲɛma ka kuma lase la ko nin ɲɛnajɛ bɛ bɛɛ ni keleya ani koto ɲɔgɔn tala de kofɔ mun b'a to basigi o bɛ se ka na mali kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ jinɛ dogon ka nin ɲɛnajɛ belebele in a bɛ kɛ san o san place du 51 la bamako mariam kuyati ka lasigi do bamako VOA Bambara. Ayiwa an ka bi gɛrɛn kɛnɛ kan Mariam Tarawele n'a ka cɛdenw ale ye a ka Mali u tɔndenw olu de bisimila u bɛna kuma u ka tɔndenw u ka tɔn taabolo an'u ka tɔn sigi dɔw kan an ka u lamɛn. Mali jamana ka yiriwa tɛ se ka sabati fo denmisɛnnakaw jɔyɔrɔ ka ye forobacɛw kɛnyɛrɛye baaraw ni ka fara sigida lakanako a n'a lasanuyaliko kan o de kama VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɛnɛ an taara kalabankurakaw fɛ yen denmisɛn sifinw ka jɛkulu min sigilen don yen n'a bɛ wele ko a ka Mali ani u tɔndenw bɛna masala baw u ka san laada lajɛrɛba u bɛna sigi sen kan u yɛrɛ jabala la min bɛna tali kɛ u ka jɛkulu yɛrɛ a sigicogo u ka baaraw bɛ tali kɛ minnu kan ani ka fara a ka Mali yɛrɛ sɔrɔ yiriwali baaraw taasira kan Abraham Siribe a ka Mali ɲɛmɔgɔ ye Bamako VOA Bambara bisimilalen kɔfɛ a fɛ a ye min lase an ma ni sifu jɛkulu ka hakilinaw bɛ boli ɲɛnɛci baaraw ni taɲɛ baara kan Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔkanaw ma ni lajɛ in na a ye wele bila malien den bɛɛ lajɛlen ma assemblée générale ordinaire san kɔnɔ a bɛ kɛ siɲɛ 2 mais ɲina san kɔnɔ a tako fɔlɔ o ye sibiri nata ye janvier kalo tile 28 san 2023 kɔnɔ nɛgɛ kaɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 17 ma Kalabankura ni lajɛ in na boli hakilina damanama kan n'o ye ɲɛfɔli ye an ka sariya kisɛw kan ka ɲɛfɔli da fɛnɛ mɔgɔ kɔrɔ minnu na don an ka ɲɛfɔli da olu ye ka fali don an baaratogo la n'o ye biro kɔnɔna ye ka tila ka baara kɔrɔ kɔnɔ ka o da jama kulo ka jaabi min sɔrɔla o la ka tila ka fura sɛbɛn di a ka malidenw ma minnu kun cɛsirilen don salon baara kɔnɔna la timinanja ale ni dɔ fara u ka baara kan ana fura sɛbɛn di olu ma Fatumata Kone a ka Mali tɔnden dɔ don a fɛnɛ ye welewele kan bila maliden bɛɛ lajɛlen ma a ka jɛkulu tɔgɔ la an bɛna ɲɔgɔn ye ba min kɛ a kun ye mɔgɔ kura minnu bɛna fara an kan k'olu kunnafoniya a ka Mali ye mun ye a sigira sen kan mun kama ani i bɛ kɛ membre ye cogo di ka mɔgɔw kunnafoniya o la ko minnu kɛra salon ani minnu bɛnali kɛ ɲinɛ ka mɔgɔw kunnafoniya o kan Ibrahim Tambadu ale ye a ka Mali waribontigi ka dankan ye a fɛnɛ da sera a ka Mali sariyaw ma baara minnu kɛra a ka Mali kɔnɔ san 2022 ka fara maakuraw kan minnu b'a fɛ ka don a ka Mali yɛrɛ kɔnɔna la ka kɛ a tɔnden ye an ka Ibrahim Tambadu lamɛn an bɛna faraɲɔgɔnkan dɔ kɛ sibiri janvier kalo tile 28 Bamako yan an bɛna kuma minnu kan n'o ye a ka Mali yɛrɛ ye ani an bɛna kuma fɛnɛ 2023 n'o ye ni sankura ye minnu mun kan ka kɛ san kɔnɔna la an bɛna kuma olu fɛnɛ kan an bɛna kuma fɛnɛ a ka Mali ka baara kɛcogo ani a kan ka minnu dɛmɛ an bɛna kuma o fɛnɛ kan Fatumata Sise ale fɛnɛ ye a ka Mali tɔnden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Mopti ma u ka baara yɛrɛ kolomayɔrɔ ye min ye n'o ye ka dɛmɛ don maaw ma sigida la minnu ni degun bɛ u kan sanko lakanabaliya minnu bɛ Mali kɔnɔ ni waati in na n'a kɛra sababu ye ka maa camanw kɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la hakilina minnu bɛ ta walasa ka se ka nin maa ninnu dɛmɛ u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka dɔ bɔ u ka degun na a da sera o ma an ka Fatumata Sise lamɛn a ka Mali tɔnden don ka bɔ Mopti u ka Mali association ye min sigira sen ka walasa ka dɛmɛ don sigida yɛrɛ la donc an bɛ dama fɔ ko les personnes vulnérables an bɛ dɛmɛ don olu ye nin tun ye VOA Bambara ka bi gɛrɛn ye min sigira ni a ka Mali tɔndenw ye Bamako ani Mopti Mali jamana kɔnɔna la VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Tarawele Junior ne b'a
ɲini balima cɛ ni muso fɛ bɛɛ ka farafina fɔli waati lamɛn sibiri kari tɛnɛ ani raba k'a daminɛ 13h kana bila 14h la 102 FM VOA Afrique. An ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ Siyaka Tarawele bolo. Serentolanta bunagun kan farafina sodenw ka ɲɔgɔn danba min tɔgɔ CHAN championnat d'Afrique des nations ta ko 7 bɛ sɛnsɛn na ka se a laban yɔrɔ ma Algérikaw fɛ yen. Bari sabu jamana 8 minnu bɛna quart de finale ɲɔgɔndanw tan olu dafara kunu tarata janvier kalo tile 24 san 2023. Algérie jatigi ale ni Côte d'Ivoire bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Sénégal ale ni Mauritanie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O ɲɔgɔndan fila bɛ tan juma nata. Madagascar, Mozambique olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Niger, Ghana olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O ɲɔgɔndan fila bɛ tan sibiri nata. Min ye Mali ye, Mali bina kunu tarata a ka poule boko filanan na. Mauritanie ɲɛkɔrɔ kanakolo cilo kelen Mauritanie kanu na. Mali degeli karamɔgɔ Nuhumu Jane bolo nimisa dan do. Vous rentrez et vous vous arrêtez à bas le cercle de chute. Mais c'est pas normal. Un volume en premier mi-temps. Deuxième mi-temps il est né 10-15 premières minutes. Je pense que on a pris la billet. Yoro Mamadou Djabi Kofema défenseur Mimanye. Moussa Koulibaly milieu de terrain Tchamanchema Mimanye. Ya éliminé la o dama la yini ame nata o préparer munu mena ko fe ala ka to aga nyolu fana bolo wati be manga mo ma bigoni amanya bolo eredi amabla o na ko nana Mali nana so ina fo jamana koronton werew veo wa bamara to la Bamako Siyaka Tarawele kala selido. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana, nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana. Washington konona na yano au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi usigilen file au nakama dogo nyana de, nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mariamu yo au nakama dogo nyana, nakama dogo Modibo au nakama dogo nyana, nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana, nakama ni duga jabi sigilen file inakama dogo nyana. Kabia Bamrawele Kadamina Itajeni Moribo Damele Bodi ala mo geleve Emra Itajeni aya balima ya famia ka fo ko ni mena dansiki ke anga bi kuna foni na jemu kanyi labena chaque zéro ani senu ke ta fe alla selu keraw ye ne ke to Tarawele fe ambe la yini ke aw fe akaw sokolento be wa ka kuna foni sraw télévision ani radio sraw fe ni ti ke to Tarawele kuma kanyi malikura keneka aka ambe wati bere ka journaliste fama wole ka bokoro ka boya ka wase Itajini abariga malikura la be ya bamara mo ani ko Kamila mulu game maladun game kajatu wele Kamila dulu game de balaka kajatu kade wele magazi kura nete na jinobe mogolo magazi wele ka magazi kura